mai 1955, Samoni. 12 mai 2016, Bamako Yirmajo Kado Buguna, cachette numéro 2. Asidi Sheikh Sherif Usmani Madani Aidara aka anniversaire cassette flana niyo damne le Adrallah Islameu tagani ne concept Allah Ta'ala fe kabo shaytan dagane toroma o mingara farla kelu benye ala fe kabo aka nemana ala tafe ala banala ala ya daga wa ala ya kunugoya ala shaytan iya mugo ta chomina ala ya kunugoya chomina ala du ona che ala gangishi atoroma iblisa on cherche la protection auprès de Dieu contre les satans de celui qui souffle l'homme à la poitrine, contre les mauvais marabouts, les mauvais djinns et contre tous les maux de la création. Allah, Allah kangishi dafe betoroma. Allahu jalla jalaluhu. Namurai, Bismillahir Rahmanir Rahim. Anyanga tarbu damne ni Allahu Ta'ala to barga mai alam yako damne nabi ko ba demi ngonte alamina aga ala yakono Allahu jalla jalaluhu masami amad demi yini damveve aga ketawla aga fotawla masami a jomana yere bunya masa kalangaya masa yafa masa ani sabaya masa Allahu kaharu ala koteu joni ni sizi ni Allahu Ta'ala to barga mai fo Allahu Ta'ala ka barga do ka kola ala barga do anga koina ala barga do an karamo wala ala barga do ka dema ala ala barga do an sarula ala barga do kan jona ala mo mun men ngene ngaya barga do la ala bismillah wa ta'ala alhamdulillah ala kulli hali Alhamdulillah. Maliyu amela fo ka ala barka da ka ala wali nyimando ala mizona ka haydra ni awmbe kilela ala madawma asona kawnya da nyaka ala madawma asona kaundala ala madawma asona kauntu wala ala madawma asona kaunga ka baragede ala niche ka haru masa ala niche fanisriya masa ala niche
fitiri wale kafiri ala ngami fo ki barkada on ga anniversaire keneka 12 mai 2016 12 mai 1955 atamani edrallah kati yele حيدر الله نمرين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين الله نمن كسي جيدي حيدر مغبكا نبي محمد صلى الله تعالى وسلم نبي أحمد محمود واحد طه مطهر غني شفيع نبي رحمتي نبي طيباتي حارس عليكم محمد boni kebe jiye kono kebe ngabo ni alaga dawe be Mamadou emay nazaro ke kuyara uyado ko Mamadou kabo uyado ko Mamadou toko korotale do ni toko bela jele uyi Mamadou ta ka tike flay ka mamata ko da uwulo bawla amamba wele ko mama nazaro ka technology do kira bonya o yore tata ko dawolo bala ka dubuaka ka ke mama e anyere ba ma wele ko mama o de Mamadou koy ya ala ka kira rasulullah أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حارس عليكم بالمؤمنون رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حقيقة على كرام من مو أدب دونا جنته وغلته أنا ما ديدو كتلا غاتي أنا ما درب بما جنته وغلته بلوفرته وأكاكلا تيدي يورو تورو كونزرو تيدي نيكولا سلبادي أو نينكا جلا كنانزرو محمد مغاري أني هنا مؤمنوكا وبكو ناو بنا كرالا على دي كرا ويلي محمد أفريج قدام الله تعالى كا لا ورشي بسكي على با على ورتي مينغو وحيد الكهارو أمي صلي كراكا ناسود مسلمو هيدرا أمي صلي موكيكا ني محمدوي مغانغو دي مدنغو دي عليني بانغنا عربي الأولك لتنفلا تنفلا تقوانزانيه كده بانغنا عربي الأولي ني دو مغالوي أكل تنفلا أنا كده سنما نوي محمدوي أيه مسو تنفلا كونيوسو كي تنفلا تقوانزانيه ساكالو ويكالو تنفلا تنفلا تقوانزانيه كابما دفا ويتنفلا شودي أمادو ما فوقمنا كواكرا كندن تنفلاكا نو كروتي كو كني بكوندا كليفلا فتنفلا وكرا كو كني دفالي أسلامو على صنعكم أنقرا مغبا السيدي الشيخ شريف
Usmani Madani Aidara ale bangena tanfla 12 Les 12 mai j'arrive nana a wibali nana mali lolo nyeduma nana farafina kuna wolo nana les 12 mai j'arrive nana les 12 mai 1955 tamani belebele bangena ke basanuma fe no madani we nanga mako ba madani muso basanuma fe no Aisha taye Tarawore nanga mako ba sa tamani abade hedra Sirifi Musa de Sirifi Madu de hedra ale ka anniversaire ne ya ka moludu ye ni ya sigilo kene ka ni ya ta ko flana ye ka bɛ le 12 mai 2016 an ya bila yɔrɔ min na an b'a ta yɔrɔ la yan'o cɛ an y'a fɔ a ye n bɛ juru la Kasimu Kuyate Kabo Wasolo Juru Fongana Juru Bugo Haidara ye ana kaka ye fajiru kay ne kay joni mi fe boise ngoro Zigiri Dara Idrissa Koulibaly fay boise ngoro ngayele les 12 mai j'arrive nana j'arrive nana mali darabodi nana kone kambi j'arrive ma Allah maliya uga nyoy hebali kone kambi j'arrive ma maliya uga darabodi kabina wa sharifu poira nyaga sa ubora dinena muri hukume nyowo nyaga mina muri hukume kubi utron pedron haidara te abonyona Allah ay muri uga galobe dakenega kuga kini du yorobe dunda tugu doni kuga kafe mi yorobe tinya ubolo Sharifu Bangena. Le 12 mai 1955, Tomani, Kabo Domuru Jigit Karadien Kono, Hydrallah. Targubola, Oya Denaka Kalane, Ali Sangare. On yere de bife. Auga Slamia do, Aga Kirado. Aga halado aga ankara muga idara do aga sirifu do cogo bela odila anya fara nyonga ngami alafu ka ala barkada ala kan nemala ka anniversaire ke ni zigir damay anya ke ni do damay anya ke ni wajiri damay amble ka ke kunni targu wore angara muga nyanamaya ka juru fala fati
caman bɛ kɛnɛ kɛ yan o bɛ kan an lamɛn an b'u fo k'u barikada lamɛnbaw lajɛbaw an'an dɛmɛbaw jamana caman bɛ direct la internet kan an b'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn karamɔgɔ ka tariku kasɛti filanan an bɛna don o kɔnɔ sisan n'a jara Alahu ye ala k'an sago d'an ma Haydarallah. Suragata salamantao tuma min na an karamɔgɔ Hayidara ni lettre y'a sɔrɔ k'a to Bamakɔ Sogonikɔ Worofana bolo ka kalan na ko i fa man kɛnɛ Worofana ye cɛkɔrɔba hakilitigi kodɔnba ye a ye sira di kalanden ma taa i ɲɛ da i fa kan Worofana ye dugawuden ye Hayidara ye dugawuden fila ka jɛ ka di Haydarallah. O kɛlen an karamɔgɔ Hayidara ye mobili ta ka taa jigin Kɔnɔbugu mototigi taara n'a ye Tamani a taara ɲɛ da a fa kan Madani Haydarallah. A selen Madani ko a ma Bazumana ne y'i di Ala min ma ne bɔ Ala ye moriya Bazumana bi ka gɛlɛn nka nalema la naleme n ka Ala la naleme n ka kira la ne y'i di olu ma m'u tɛgɛ kɔnɔ yan n'u ye min kɛ o ni kɛ ka kan Bazumana n ka dugawu b'i ye n y'a fari ma i jija n'i kalifa Ala la i bɛ wuli sisan i bɛ taa kalanyɔrɔ la ka taa Ala ka diinɛ dɔ k'a kala n'i di Ala ma taa Ala ta kɛ ne ta tɛ yen koyi ne y'i ɲini Ala fɛ Ala y'i di yan n yɛrɛ y'i di Ala ma o tuma Ala ye min ɲini fɛ o de ye k'i bila Ala ka kala la walasa i ka Ala ka diinɛ tɛmɛ ni tiɲɛ ye wuli ka taa Hayidara. An karamɔgɔ Hayidara bɔra du kɔnɔ min kɛ k'i munumunu a baw y'a ɲininka a ko Bazumana k'a kɛra cogo di a y'u jaabi o ne fa ye sira di yan ko a yafara ma ko n ka taa diinɛ kalan kɛ tiɲɛ kan baw ko a ma Hayidara kana taa e m'a ye tuma min n'a ye mankan mɛn du kɔnɔ lafiyaba donna a ka bana na tuma dɔ la kuma bɛɛ kun ka gɛlɛn a bolo nka o bɛɛ nɔgɔyara a bolo e yelen Hayidara kana taa bana in de digira a hakili la a bɛ ka nka kuma minnu fɔ a yɛrɛ t'o kalama bilen to a kɛrɛfɛ yan o kɛlen Hayidara ye direction falen kun a y'a kɛ n'an baw labato a y'o labato a tora du kɔnɔ ye nka a b'i dogo dogo mɔgɔ tɛ se ka kɛ ni ma mankan bɔ don dɔ ba Madani ye Bazumana mankan mɛn n'o y'an karamɔgɔ Sharif Usmani Madani Hayidara a ko Bazumana Bazumana mɛ yan ne m'a fɛ e ka taa kalanyɔrɔ la wa ne sari ɲɛna yan n ka dugawu t'i ye o ye kana dugawu kɛ n ye ni sari ɲɛna yan i bolo kana maga ne su la ni sari ɲɛna yan wa n tɛ yafa i ma taa kalan na dutigi sɛbɛn bɛɛ sɛbɛn dɔnnen don a ka du kɔnɔ o yɔrɔ la sa o y'a dɔn ko nin tɛ hakili cɛ ɲuman ye bilen ja ani Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ a kunkolo ka ɲi ninnu de ye dutigi sɛbɛnw ye n'anw ka bi dutigiw dun a caman u bɛ tulo bɔ komi denmisɛnninw ka funu baranin fololen k'a ci
foyi ti dilan muso tigɛ m'u la denw tigɛ m'u la k'olu ye dutigiw ye madani ta ma kɛ o cogo ye dɛ a yi dara la o yɔrɔ bɛɛ ba sɔnna bɔra barikatigi dugɔden a b'i sɛnsɛn a sɛnsɛn lɛ o yɔrɔ bɛɛ a ye mototigi ɲini o ka taa bila kɔnɔbugu gutɔrɔnda la a ye mobili ta ye ka na bamanɲareya a karamɔgɔ yɔrɔ zoworo fana ye karamɔgɔ Idara nanen kɔ tile 3 lettre y'u sɔrɔ ko ba Madani fatura ka bɛn karido février kalo tile 26 san 1976 la k'an karamɔgɔ Idara si to san 21 na nin kɛra 4 waati Madani fatura inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ala aw n'an ka tɔɔrɔ bɛɛ ye ala ta ye ala don an bɛɛ sigi fɛn ye ka taa Allahu ta'ala ka hinɛ na ala hinɛ Madani na i ka dayɔrɔ nɛɛma Madani taara ka min to yan anw sigi b'a kɔrɔ yan i ye gwa min jɔ gwa ɲana an b'a suma na yan i ye yiri min turu yiri bonyana suma b'a la a den ka di a fleur ta ka ɲi Madani ala k'i sara ni hɛrɛ ye i dayɔrɔ la i k'i sumaya Idara karamɔgɔ Idara y'o saa tɔ kɛ Bamakɔ yan nka san 1977 a seginna Tamani n'o ye 1977 an karamɔgɔ Sharif Usman Madani Idara a seginna a faso la pewu ko ale nana dɛ kabini don min a bɛ don Tamani a y'i kunsi kaburu dɔ la a fa kaburu ka taa ala fo ka ala barikada ka dugawu k'a fa ye ka tila ka dugawu ɲini n'a fa hɔrɔma ye u bɛna min a kɛra ten dugaden barikatigi den nangamaden Haidara i dankɔrɔba caman ka jigin Tamani kɔnɔ jiginna ye de Haidara tuma min n'a jiginna Tamani a ye gileki bɔ ka da a ko baasi tan ne tɛ taa kalan foyi la bilen yanni ka kalan kɛ barika ɲini ni barika sɔrɔ hali ni ye bi dɔ i bɛ balo bi la fo ka dugukolo meleke kalanko in yɛrɛ man ne yɛrɛ ka kɔrɔ ne tɛ taa yɔrɔ si bilen ne bɛ to yan n bɛ barika ɲini i kɛrɛfɛ yan o don denmuso tɛ yen karamɔgɔ Idara bi jɔ denkɛ jɔyɔrɔ la an karamɔgɔ Idara bi jɔ denmuso jɔyɔrɔ la a bɛ so fura ka minɛnɔgɔw ko a b'a ba ka finiw ko barikatigi den Idara yanni bi ka se kunun tɛmɛna o Idara o kɛlen a bɛ ɲɔ fɔlɔ ka ɲɔ bunde karamɔgɔ bɛ to fasa a ba nɔfɛ Tamaninkaw ko a ko sisan ka denko kɛra fan bɛɛ dilan ye a ye denkɛ ko dilan ka denmuso ko dilan Haidara a bɛ taa lɔgɔ ɲini ka n'o d'a ba ma Haidara y'i jɔ Madani jɔyɔrɔ la waleya la baara la a y'i jɔ denkɛ jɔyɔrɔ la a y'i jɔ denmuso jɔyɔrɔ la Haidara yanni bi ka se kunun tɛmɛna diyagoya ye bi ka se mali kɛnɛ lillahi kɛnɛ Allahu n'a y'a kɛ ala b'a k'a ye Haidara i faw y'a kɛ i baw y'a kɛ i yɛrɛ y'a kɛ
n'a ma kɛ ala y'i janfa ala t'i janfa kɛ kuyate karamɔgɔ Haidara ye si san 22 a nana tamanin de o don jeune minnu bɛ tamani minnu ka kɔrɔna ye dɔɔni olu b'a lagosi ko cɛ musoman o kɛra diɲɛ patɔrɔnba ye bi ala de masa ye a nana tamani a tora baara la ten a bɛ dugawu ɲini a b'i su ni maakɔrɔw ye a b'u bonya a b'u lamɛn a b'a dɔn u tɛ ɲɛ nkalon ye tuma dɔw la nka a b'i da de yanni don dɔ cɛ a bɛ kuma ni kodɔn ye a bɛ kuma ni faamu ye o don maa caman siranna karamɔgɔ Haidara ye k'a si to san 22 nangamaden dugaden dirifiɲɛ bɔ an senkɔrɔ Haidara la sharifu nana Haidara nana bani nana la tamani kauga dangoro nana tamani kauga dangele nana tamani kauga waraba nana alaka bamuru dadu nana kabiri umaloba sharifu kuira ilameju umaloba nana ala sharifu nana ala ali sangare bani fawnye aslamew sa bagale keme konondo 1979 il a marié la fille de son oncle quand il avait 24 ans du nom de Bafoulet Traoré. 1979 an karamɔgɔ Haidara a nana muso furu n'o ye a bɛnkɛ den ye a balimamuso a dɔgɔmuso a y'o ta n'o ye Funɛ Traoré n'an k'a ma ko Bafunɛ Ba Traoré nin zaman in na Alahu Taala y'o ka kalifa minɛ an na o dalen bɛ dɔ ɲuman na kaburu la Traoré ala saya kama lafiya ye ale sɔnna an karamɔgɔ la k'a tare k'a bɛrɛ ka ansɔrɔw tare k'u bɛrɛ fo ka taa se a ka waati laban ma dalen bɛ dɔ ɲuman na fitirole kafiri Traoré ni baara ala k'i sara ni nɛɛma ye i dayɔrɔ i den k'i sumaya a ye muso furu k'a si to san 20 ani san 4 na ala kɛɲɛ ko la o muso furulen kɔ karamɔgɔ Haidara y'i sigi a y'i miiri a ye jate minɛ a ko ne ba ka dépense o bɛ ne kan ne muso ka dépense o bɛ ne kan an ka du dépense o bɛ ne kan ne tun tɛ baara wɛrɛ la a ko k'o dun sigi tɛ bɛɛ bilen o dugutigi bugɔli ni sigi tɛ bɛɛ n'i ye walilen ta i ka ko dɔ kɛ Haidara furu kɔfɛ an karamɔgɔ Haidara a bɔra Mali kɔnɔ k'a ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ma Abijankaw bara a taara yen ka bɛn 1980 san 1980 a taara Côte d'Ivoire a ye san 1981 kɛ ka 82 kɛ Côte d'Ivoire
ay sanza ba ke Côte d'Ivoire jamana konna na tourner na ngabo ga muna Montréal ka mo nya o Montréal onanga Montréal o tekele o Montréal o maga saka fa Montréal o Montréal maga bashu fa Montréal o Montréal maga galoli java Montréal ay mo jigitu warti ko bilew ayo chama wuli Côte d'Ivoire fama bilew ayo chama nzagi fama yala nona Côte d'Ivoire musu bane tela ayo chama ngaraba isim lazam tigi haydra kuda chama ke bane ayo chama ndrese kudu musuma dugu chile ayo dugu jo ni moriya furu chendo aya dabarga ma dula kugla Côte d'Ivoire ay ko ko wari sa ay taza baga ko do ko nana tourner na mun na dugun nyonje abida tugulu ndare ka tunu nafsi edra bagale kama korondo bioro ani saba no 1963 asegna kana malla katena ngata fasola segu 4e région dugulami kamanie ka shito sam mugani san yegina asegna malla afasola tamani Hyderala okara segle abore ko dan jamane kurori ka sura mo kala mo bolo sabu tama ere kala ye yala e kala ye faso blale kala ye anana ko don jamane anana famu jamane anane bamzo era do akwale deni cheto taklible Hyderallah anana kabo Côte d'Ivoire ta kujiya fasoma no tamaniye bilbil nana bargatigi nana Karamogo Haydara nana Sharifu nana Nebi mi fo aliye Nimisa de Bangola Nimisa de Sharifu kanuna Nimisa de Bani kanuna Ni mirika tegidoni Iye bamadani ni kawfo Bamadani aye ko chamage alaye ni mawa mimbe Haydara na jodo ni makanu itaju ya de ba madani bisenake adikle jugu muyu alae tajidi madani bugo kungokono na esenake gaba aga senake nyobi ta kokila avec les sabadoni de voilà abago di fantoma alae mi fabe mogo kanyo tine ai ini Sharifu dun tikele ai haji diga mo kele tai abada
bani t'i ka juguya fɛn ye bani ni tɛ kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye karamɔgɔ Sarifu nana ayira ni cɛ baro tɛmɛnenw na n y'o fɔ a ye den ɲuman a bɔra fa min na n ko ye fa ɲuman de ye madani a ye fɛn o fɛn sɔrɔ diɲɛ na a y'a bɛɛ di fantanw ma k'a sigi k'a jigi kɛ Ala ye k'a jigi kɛ kira ye k'a tɛmɛ waliyu la ani maabaw den min sɔrɔla kɔfɛ o de y'an karamɔgɔ ye Sharif Usumani Madani Ayidarala o de la ne bɛ to k'a fɔ aw ye n ko Madani kɛ ɲumanya kɔ den o ye Ayidara ye baasi tɛ n ka furulabato kɔ den o ye Yabani ye Ayidarala a silamɛw a jiginnen kamani a ba dɔgɔmuso a tɔgɔ Koyan Tarawele n'an k'a ma ko ba Koyan o n'a furukɛ Amidu Tarawele olu bɛ Sofara Moti mara la cikan ye bamuso sɔrɔ n'o ye baasi tan ye ko i t'an denkɛ bila ka na bɔ an ye Sofara yan ko sabula kasɛti dɔ bɛ yan o bɛ ka munumunu yan ko sufikɛ ani bani kasɛti ko dɔw ko segubilen mankan don ko dɔw ko ayi o tɛ ko dɔw ko abudu jere don ko dɔw ko o tɛ o bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ ne k'u ma n k'olu si tɛ n ko ne denkɛni don o ne dɔgɔya Sofara yan ko ne den tɛ foyi la ko n'a y'a sɔrɔ nin ye ne den ye ko ne bɛ kɛ gɛlɛya la yan wa ne bɛ kɛ tɔɔrɔ la yan wa ne bɛ kɛ ɲɛni na yan wa o tuma baasi tɛ an den bila ka na a kana bɔ n ye yan a kana wajuli kɛ mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ n den don den ɲuman sɔrɔ ka di Aidara tɛgɛ wusu ye zo namaratɔ e bɛ sɔn k'o bila ka na bɔ i la n'o nana bɔ i ye o bɛ baara min kɛ y'o dɔn muso sɛbɛden n'a ɲɛna an bɛɛ ta don n'a tiɲɛna a bɛ segin a sigi ma Aidara e kɛra an bɛɛ ta ye hali an tɛ maloya fɔli la ko an denkɛ bila ka na bɔ n ye Sofara yan Koyan Tarawele a n'a cɛ Amidu Tarawele o ye Sofara o yɔrɔ la baasi t'an ye Bazumana wele n'o y'an karamɔgɔ ye a ko Bazumana i t'an di min bɛ Sofara ba Koyan a ko i ka taa bɔ a ye ko ka su fila wajuli k'a ye baro k'a ye Sofara o kɛlen a ko n'aw tɛ baasi ye ne b'aw ka bila la n'a ko min n labɛnlen baranen don dugaden o n'anw ka diɲɛ laban Amerikɛnw tɛ kelen ye o n'an ka diɲɛ laban yɔ olu tɛ kelen ye ni den y'a yɔ a fitinin a bɛ yɛ o n'a yɛra a bɛ yɔ kɔkɔkɔkɔ wa jeninen sa o Aidara ma ye a ma yɔ a baamalen don Kulubali Sharifu la mun kɛra a y'i labɛn kuranɛw kitabu a y'o kɛ sɛgili la k'i labɛn Jabakɔrɔ Waraba Sidina Ali Mɔden a bɛ cogo di a y'a kunsi Moti Sofara ma kuyate yɛlɛ an ka taa Sofara alhamdulillah tuma min n'a donna Sofara
akwa bama agonna ba ku Traoré iga tika yin zoro ngumi buliga lilaje ni ga blala shu ani kle atlameo sofara uy wajili bele ballabe wajili o kanaka karamo idra ay kuma fo nena mo wata da fiu ko mo bisu ko foi dala tellement o fale ka gele odo ay famo do ya fama jugu mori jugu jene kala wono subago ay ko daw ka odo sofara o kala dawle so kala maye o bi se fama fenanta beye ka korte koro yuguba ay dara la nangama de korte ti fanya yi dara o wajli bay o kara février kalo kile saba sabba kile keme konondo biche gani saba le 3 février 1983 à Sofara wajli bakara ko wulbel dikelengele tamanya mise ay dara uya dosa hotena sufikene bane kasheti abdou jurete ngunano sebu blende niye ay dara ye ne bazmana ni boko yan Traoré de kabato mani ñini abba sanma fe no boko yan Traoré ani Amir Traoré agwa isra di adingama be faga segi doni boko yan go tinya te koy Amir go tinya te kana suka warñina na koy ntaka ko tika tuta abe moti dugu kono ko Sumele Traoré nanga mako Basumele Traoré oko on din la tata ne ande Basmana ami bla kata moti Sumele Traoré yoro ne Basumele ikata barokai awo itira tata de duwa de ko chogodi ne bo ga blala ko chogodi na ko mi mbarne do miya kamo idra ay teze kamo Sofara le 23 deuxième mois 1983 ka koji motima Basumele Traoré Karola atumanga ta moti abarka tuma mina ni karamogo Sharif Usman Madani Aidara na dona moti atara fulige dutigila almami anuga karamogo ayufo ka famo fo Aidara wajili balla bena moti aslamo no fora mamingo ko fori ko Allahu akbar Aidara kay ay wajiri bele bake moti odo karamo Aidara kuma do fa nena mori juguma ay kuma fa nena karamo juguma mo ta do fiyo ko mo be so ko fa dugolo ngo ka balo o wajiri ra kumbaze me ko mori jugu au Canada le 3 mars 1983 marsi kalo le konondo
sa bagale kema konondo ani bisegi sabala moti wajil bakara ka karamoga idara shito sa mugani shidina adra karamoga idara ka targu nangama fonzigile bishiya wajil kumbazele do morjugu ni famajugu ka do moti wajil banir bara galara moti manga wulla kawuli ka jo ina fo karamo idara le president faga ina fo ay ministre de faga ka puma gwa police la gendarmerie la mairie wera la ka puma gwa fa be ministre kono bebe ka ngai tafo dra akumolote dogo tede masarolo dogo jamane do dogo te kunni kafa banji arade ay dogo te ka be saranga dalu mai ne no te kwanga nga fa arade bebi tala manga gona mge karmaidra wullasa ka be muge ka be papier ni wajulla papier mi wele yamura sabe pour wajuli kake ay fama ko fiche d'autorisation de prêche office a wula ka bo yini o galara ay sedo ki bolodo atara police la moti police ko on tin ngwe ka be gla mairie de la atara mairie la mairie ko ngake on tin ngwe avec la gendarmerie là atara gendarmerie là on ko andin ngwe avec la de ministre sola atara ministre fe ministre ko ay andin ngale ko commandant de bagla atara commandant fe commandant ko andin ngwe ay avec la police là police ko gardiou olu ko gendarmerie ugo meri sitika klebo jamfa be koina haydra celui qui te hait sera satisfait sans postérité injugu kwatkara ubonana da arabado mekalo la no ye ni ngalo nyana doy no de karamo ay dara rek banga kalo doy ay seze ka bo moti piu papi ni gelale ako papi ko en suka blata fanga fishi ne soro magira ko ne kan wabili ke am fasula ya no mali mfa jamana atuma bora moti piu ayi kunji Bamako ma ne kapitali anana Bamako ya no mungaba kabina yamara sabe nyini wajulla kabina fiche nyini no de fiche d'autorisation de prêche karamogo e bismillah on ne bismillah bo ga bismillah tare kuma kula nyeba kula bismillah amina karama
bisi Usmani Haidara bismillah Bamako Ambina karamogo bismillah dine domba bismillah sa Fama duga sira bila Ambina Haidara bismillah Muri duga sira bila Ambina Haidara bismillah Nauta do bani de ba fo awye Doni ba jube gafira bila aumbi bani bisimilare Kini dumuri gafira bila ambi na wili bani bisimila Boli juje ni ba Haidara ambi bani bisimila wi Kemono tigi manoba aumbi Haidara bisimilare Furamugu jugusi maloba gambina Haidara bisimila wi Alagada ngoroba Ali Zangare Haidara bisimila Haidara Bismillah bamanyare pabi yinina le autorisation de prêcher ay seedo fi beldo karabara ko sobe aslamu anga 12 na cachet flana obina amla ni yoro ina ya ami foli ni be masaki nyeshi ankara ma le asedi Eshek Sherifu Usmani Madani Haidara ama foka bargada ka wani mando ni geneka kadugo kai kadugo ni nafe sambi worni kele o dafara bitek ka nyini alafe o nyona chama bi alabulu ala ko di anangara moma Haidara ka yafa nyini fe am ka targu bo targu ka gele ni filma ya konnana filma mun ya kono karamo o ya fa anye o ya fa kalandiya kama o ya fa moga kama o ya fa bokolo kama o ya fa anye ame karamo ga deme afo ambasanuma babne Traoré adale me donu mana kaburula akarafela la Mustafa Bey o karafe fanjini be ame la deni ningenaka ala nema kisi jidi nunga ani taba klame shu bela jele namuray amba mun me dukona anulu anjiguwe tani jar na dogonu amu fo ko bargada ko woni mando o jora anjigi yakoro sirfla kuniche olu de jembay olu de anjigi amu fo ko woni mando ningeneka 12 mai 1955 12 mai 2016 namuray karamo denge shamatiani ana dogonu amu foko bargada wali mondo lingeneka kadugo kuye ka nyinu fe shijane kenaya la bango nyima bi ala bolo ala ko danuma ala nindui anya kalfaila e allah taala minga kalfati che al-islam du bela jele ala ato kalfa kono namoro ansaru anga president ba le suragata salamantao ama foka bargada ninganaka kawali mando pa tare nyima faga bismillah bama nyare ya anniversaire kanaka anga nyama ba maliko na amro jalo ama foka bargada kawali mando kadugo kay ka jalo nyima falaje bananga bugu ansaru president amu befo ko barkada wali mando kadugo kuye ka nyino fe anga udu karamugo alfa jalo ananga ansaru karamugo be amu foko barkada ku wali mando aunde karamugo aunye kalande unye alfa jalo naka jamakulu ko ni bara ka nyina ambefe ambala jele kan jando an karamugo idara damela beki jando aga hagala anga dugo ka karamoy amugo banga dugo la shu anikle o ko tamengo
an ka jamana tigi n'o y'an ka président ye an b'u fo k'u barikada Keita kɛ a n'a ka gouvernement bɛɛ an b'u fo ka dugawu k'u ye jamana in marali tiɲɛ kan Ala k'o baara nɔgɔya n'u ye Mali bɛ yɔrɔ min na bi a mago bɛ hakilitigiw la tiɲɛtigiw la walasa baara ka se ka kɛ président i jija jamana na lahara bɛ ɲininka o de la wa anw bɛ ɲininka k'an y'a f'i ye wa an y'a f'i ye dɛ Ala k'an na dɛmɛ n'an bɔra ye an bɛ dugu min na n'o ye Bamako ye Bamaɲarɛ Taba Ɲarɛ Sɛgɛba Ɲarɛ Bamaɲarɛ dugu min misali bɛ i komi lahara mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo i ka mɔgɔ dɔ bɛ lahara Mali bɛɛ i mana kɛ cogo o cogo i ka mɔgɔ dɔ bɛ Bamakɔ yan i y'a yɔrɔ dɔw i m'a yɔrɔ dɔw a bɛ yan i ka dɔ bɛ yan o la Bamakɔ tigiw Turo ni Ɲarew ani Darabew an b'u fo anniversaire kɛnɛ kan ka dugawu k'u ye k'a ɲini u fɛ n'an bɔra Yirimajɔ tigiw an b'u fo a dugutigilakaw a n'a maire k'u waleɲuman dɔn n'an bɔra yen Kadɔ Buguni a dugutigiba n'o ye Bakulu ye an b'a fo k'a barikada k'a Kulubali an ka alimamiba Kadɔ Buguni na yan Yaya Sise ani misiri mamuru bɛɛ an b'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u bɛɛ ye k'a ɲini u fɛ karamɔgɔ kanubaw tile bɔyɔrɔ f'a biyɔrɔ an b'u bɛɛ fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn bayɛkɛlaw k'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ani tɔnden bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ bɛɛ ye leydi min taara an fɛ Ala an dɛmɛ i ka dafali nɔgɔya an ye wa ni Ala ye si d'an ma aw ni ne an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛti sabanan kan ni Ala sɔnna 12 mai 1955 12 mai 2016 Bamako Yirimajɔ Kadɔ Buguni mankan ninnu o bɔbaga ye jɔni jɔni ye Ali Sangare Idrissa Kulubali Kasimu Kuyate ani lamɛnnikɛlaw anw y'an fanga fara ɲɔgɔn kan nka mi Ala fo ka Ala barikada Ala waleɲuman dɔn ni karamɔgɔ Hayidara sɔrɔli ye ka tila ka bɛn n'a tile ye ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ kajɛti fitiri y'an bila yan n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ numéro 3 sanfɛ Hayidara ko tɔ kɛra cogo min na a n'a ka muso furu kɛra cogo min na fo ka taa s'a denw ma an na tila k'o bara cɛ aw ye waati nataw la Sɛnba Senkɔrɔ Kuyate. Les 12 mai, Sharifou Nana. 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 Les 12 mai, Haidara Nana. Karamo Haidara Nana. Karamo Haidara Nana. Karamo Haidara Nana. Les 12 mai, Sharifou Nana. Les 12 mai, Bani Nana. Les 12 mai, Sharifou Nana. Les 12 mai, Bani Nana. Les 12 mai, Haidara Nana. Les 12 mai, Haidara Nana.